Nin ye an ka podcast sen naɲɛko 43 ye min bɛ lase Banema Sogoba ni Nathaniel Danbele fɛ. Bi jumadon marisi kalo tile 7 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Matthieu kitabu la. Matthieu kitabu sura 6 a verset 16 ka se 18 ma. O b'a fɔ an ye ko ni aw bɛ sun tuma min na, aw kana aw ɲɛw kumu i ko filankafɔw b'a kɛ cogo min na. Olu bɛ u ɲɛda cogo yɛlɛma walisa mɔgɔw k'a dɔn ko u sunnen don. Tiɲɛ la ne b'a fɔ aw ye ko u ye u ka bonya sɔrɔ ka ban. 17. E kɔni, n'i bɛ sun tuma min na, i ɲɛ ko ka tulu suma duman kɛ i kunna ka a salo. 18. Walisa mɔgɔw kana a dɔn ko i sunnen don. Fo i fa min bɛ yɔrɔ dogolenw na, i fa min bɛ ko dogolenw ye, o na i baraji. Sun ye wale barikama ye ni ta fan fɛ, nka a kan ka ɲɛnamaya ni tilennenya ye. A kana kɛ ni mɔgɔ ɲɛkɔrɔko ye walasa ka i koja Ala ye. Waati de don an bɛ o min ta ka an yɛrɛ bila an danna, ni yɛrɛmajigilenya ni ka gɛrɛ Ala la. Sun kitabu kɔnɔna na, Joɛl kitabu sura 2 a verset 12 o bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. O b'a fɔ ko matigi y'a fɔ ko kura ko a ye kɔsegin ne ma ni aw dusukun bɛɛ ye, ka sun don ka kasi ka ɲɛna sisi. O la an b'a ye k'a fɔ ko sun ye wale ye ka kɔsegin Ala ma ni nimisili ye ani yɛrɛmajigilenya ye. Esdras sura 8 a verset 23 o b'a fɔ an ye ko ayiwa, an ye sun don ka an ka Ala deli o ko la, a ye an kan lamɛn. Sun ni delili faralen ɲɔgɔn kan, o bɛ an ni Ala ka jɛɲɔgɔnya sinsin ani ka an ka deliliw ni an ka laɲiniw jaabili sen teliya. Danfara min bɛ kerecɛn katolikiw ani kerecɛn protɛstanw ka sun bɔ ɲɔgɔn na. Katolikiw fɛ yen, baaraw bɛ ɲɛ minɛ egilizi fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile 40 sun o min bɛ kɛ ka kɔn paki ɲɛ ani ka ban dumuniw la i n'a fɔ sogo ani dumuni fɛkɛmaw, tɔɔrɔ waati ani saniyali waati. Kerecɛn protɛstanw fɛ yen, waati kɛrɛnkɛrɛnlen sigilen tɛ sun na. Bɛɛ kelen kelen bɛ sun ka kɛɲɛ ni i ka danaya ni i ka kunkilenna ye ka tɛmɛ ni senu barika fɛ. Wala sun bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni ka laɲini ye ni ta fan fɛ. Misalila ka Ala ɲini, wala ka sɔrɔnadoli kɛ, wala ka nimisi, wala ka i yɛrɛ labɛn baara dɔ kama. Danfara min bɛ sun ni ɲɔgɔn cɛ, misalila sun bako kelen kɛ wala ka sun tilalen kɛ, wala ka sun kɛ ka i yɛrɛ ɲɛnajɛ
o n'a ɲɔgɔnna camanw. Bakuruba la, kerecɛn katolikiw bɛ sun kɛ olu minnu bɛ tugu u ka egilizi nɔfɛ. Fɔ cogoya wɛrɛ la, u ka egilizi bɛ sun labɛn, nka kerecɛn protesitanw bɛ u ka sun don u yɛrɛw ma ka kɛɲɛ ni u ni Ala ka jɛɲɔgɔnya ye. Sunkalo ɲuman Ala ka o di an bɛɛ kelen kelen ma. Nin waati ka kɛ waati ye an bɛ an yɛrɛ minɛ waati min na, ani ka ban an yɛrɛ ka kow la. A ka kɛ ni na kurayali waati ye, ani an ka yɛlɛma kɔnɔna na. Delili, ka Ala ka kuma kalan ani ka miiri a ko la, ani cɛsirili ka aw ka danaya sinsin, ani ka na ni hɛra ani duba ye aw ka ɲɛnamaya la. Ala ka aw barika kuraya, ani ka aw ka deliliw bɛɛ jaabi nin waati kɔnɔna na, o min ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Jijali ani ka barika sɔrɔ ka taa ɲɛ aw bɛɛ kelen kelen ka taama la, o min ye ni na taama ye. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.